yala men salli woni kasina kamero ko kamero ko no parina donc salli wakati fajr ko ka bani ni mo brashi dana na cha yalla ko me ndo ataga aro hilandi ko no hay illa ka fayati ko bangana tiya ngara ni na salli ni vraiment yinya kanya aga mani komi kana kita ngop tangure roke ngadi kidenga wala ngani ngare mishirundi har bote ngana ite tanga ndanu na helu mo haka jana ngi ba minda haka wala nan na ngati ni nyenyi ni kare fulo de nyini ka afolo ulube faransi alebe faransi de alebe akabara kayro na kashiro abe kilo kemebo alebe boli fende takata kabara kayro na ashiro na kabara kayro be kilo kemebo me salli wati be ale soro boli fende kono alebe sika salli boli fende kono ale ninde nyini ka ni salli wati yi soro boli fende kono eyreya do ni koy ka bila fo boli fen ka she ashe roma wakati beten don ke baw yaira ibe salli be la alamin na boli fo ikono ibe salli chogo min kan go yim fattaqullaha mastata'tum ala ko isra la nya ka she ko da mayrana ala ko la yukallifu allah nafsan illa wusaha ala tin nimbira fenna ni she ko teminna ciiden ko ja amartukum bi sifatu min mastata'tum akon ni nyaw nyamra de minye aka sheko minye wala ayoke donc ko sheko e salli chogo minye woli fen kono ibo ke kana bila ni mo gati bete ni ni kan furo jago bo ko ni kan furana ko ni mo monun ni alebe shirku ya bangale ni mo monuna na alayi ko abenyu kurola misali la misiruda na ye bolona sadakati bolona nege ube sebe na alaye ye min bolola ate so harika gerela safala ko femba aleka wala ko ambe min fo ola mo min be fulan ka fo ya baraka iba ko idushun kono kiren ko ja araja man ara minkum munkara falyughayyiru bi yadihi fa illam tatafa bi qalbihi fa illam tati fa bil lisanihi فإن لم تتف بقلبه وذلك ضعف الإيمان مغم بي مشرك بولنا نيغي نوندو او بي سبن بالا نونو ني كوكوني وندي كيرن كو ني كوكوني ني اكوني بولو بي سيغا ميني لي بولو كاي ni kokone be min na ni kamara fende do e bo se o bolo be sika yele maka wi bolo ka yele ako ni bolo te se ka min yele ma inenga ni be sika konan jake atike ite nyugo da folo ibe gerala de ka geri yerela ka paro nyugonya ka konan jaka ka fo min fude ni nye e wani tora ta bolo hera ta bolo nunu na nyugona magi yere ko si nunu ma iba nyine ka folo bolo na nege min ba bolo la parce sadika inkaru ke mboka tasabbutu nyine folo nimbe ni tegela anyini kala folo akunna folo abado folo ata do folo ba ibo anyini kala ni o sabati soro ibe konnan jaka o yenne tay ibe konnan jaka ka bila sira to juma ni ala ya kanda ni sababu ka usai manyame bile ni ne tesika min tafo akoy duskun kono e bolo tesika yele ni ne nya fo tige a ni bolo na ndege mani awe ni sebe mani ni koy ba kuma nyogo be ke fitinai ani balaw ina ce akoy duskun abe bara bi ne be bara inde ko me ayere fari kolo kene mara sobilente de innamal mushrikuna najasun uka aqida do sobilendo mi fari kolote ni ala ko mushriku sobelendo aqida inde sobelendo me u yere fari kolo intele ni ma sobe yo ka fari kolo sharia dende do donc majare ka fo ni yu yoro mi hari ka nyugo dan tafe ka gerewla ko choko fonate ube ko jugo min nay bode ko idus kun kono ni te se ka yelema iba ko idus kun kono na te ko mi yere fari kolo sobelendo konni be jakabo e ka wori be jugula itake ka wori so e ba fe ka jakabo ibo ke chugola
doni ko wori sugu kana jakka ko jakatika e ka jurumi na be mogola mogo min te juru sara ube fantande ro sheta e na ba sara kano juru sugu kana jati abila ni ala ya kalai garjage kala sammi iwo sankire jakka ko ni wori sugu a jakatika bo juru chogo ya fulana ni ka juru be mogola shetigi de do atigi be juru sara fana ni ya kani dongo do karasan ka juru sara ba sara ube juru dati do de bala o de mase ni dati in sera dura bi ka juru sara she baye juru sara lado o juru min ben ni chogola ibe ni jakka juru min ben ni chogola ini bi kan na fulo jakka ibe ni juru jate iba jakka no seminu ko na kadiye fana ni juru subu fana ibe se kabila men ni ya ale bila ni juru sarla sansa terminala iba be jakka jate ka bola ni chogo fula bi kaswala juru na be mugola setigi do be juru sara yere de mankane o juru sugu yi kan na fulo jende chogo ya fula na kadiye i kan na fulo jate e wa sawusa ni be kan na fulo jate iba jate la iba jakka na kadiye juru in toy me sami ni asoro sa terminala iba be jakka jate ka bola aleni juru min be dese bagato do te kele yo o sankelen tale be bola Messi sa fulana nima boka forika na foloka ni abila de niya asoro samme sansa teminaka kiba be jaka jate ka wala mani batte o konni ambe salli suka takbiratu al-janaiz sukan salli nambe sallaka kabarun nunu kabarnani yali bitege korokta belawa ube tegete korota don ko be bolo minye kabaru foro ibitege korota sukan salli kabaru foro ibitege korota la ube bennen boka ni kabaru foro bora lasa kabaru to sosori nana wode la doni ko goro me kuma sahale tege be korota kabar nani beda ko parce que har ni hadisa ma sahala ka bo ci dem goro asabatira sebo goro abdullah ibn umar tumba tege fula korota kabar nani bela umar ibn khattab tumba tege fula korota kabar nani bela ani sebo woro namma ci den taye yoromi ambe sebo tata donc minye cheikh abdallah di bombaz alebe minka ako suka salli kabaru nani be tege be korta bela ibi tege fura korta kabaru nani bela asaru nana hadisa munun ko ikana ewa itege fura korta ko hadisa masaha ka boci den bolo uko hadisa masaha ka boci den bolo me asaru nana sebo tumbake nin ko su mun fana sebo tu ke nu yire ka hakilina ni ay sebo yen nin ke dro de la do de bu bolo ibaso masi amma donc ko sebo tumbake umaru tumba bolo furo korta kabarnani bela abdullah ibn umar nun tumbu bolo furo korta kabarnani bela ko ola sunna sabatile minye asahle nye minye kabarnani be ibi bolo furo korta so abdullah ibn umar be dinde ka kamu ju fatawa kono mamud ibn salim semire rahimahullah yende sembentia aka fatawa kono fatawa lejina daima li bosi no lifta yenninde sembentia ka fo kabarnani be sunkan sallida ibe bolo furo korta o sallincini ni sallibata ufana kabar goro furai ni kabar duru tege be porta abena kabar mum be bi tege fula porta sallincini sallibata wa alaikum salam ara sire ya ade be sire kuma de sire wana famo ko fere kundu anda daga no daga sire ni ya ko ni mo ni ni misiri kurajo ni ka duguda ni be misiri daire ka karamo dota ya inu kata ko misiri daire ko be chogodi ni yen nin ke so jabi sina jori kan ni kan jabuda kitabu do be harabe maktaba ko no karande on kaani ni al muhaddasatu al bid'a wal muhaddasatu wa ma la asla lahu kitabun to ni tarata
lejina daima de bosili mo liftai saudiya wiye doni ke baga groupe bamunu doni ke baga bere ba ku tomo wulu ninjini kali bora jiya fantanani nube sigaka kallajje qur'ana ne hadisa kono ni sebo ka kuma usarafu salo ka kuma de la sabati lembe minna ko fo mo wiye wuyun nyini ka misiri daire la ni misiri kura jora ka dumuni baw tobi ka mo wele ka ki invitation misiri daire ko be tobode ko misiri na jora misiri kura be daire ni salli de ani qur'ana kala ani wajuri misiri be daire ni nunne ako ko me minye mo wele ka mo wele fambe kana misiri daire la ka dumuni tobe ko ka bo duguni dugu jamana ni jamana ko ye video ile sito la dina salafu saluhu moke misiri daire mo ka bo fambe ka dumuni ko tobe salafu saluhu moke ko mo kanoke awa har ni mo min fana nulu wele katama kana fara mo kala duguni dugu ko ibeta misiri daire la kana fara mo kala nu ye wori bo min fala kalika wori doala lesirita la video de uko abedo chiden ka risa kono la tusaddu rihalu illa ila salasati masajid al masjid al haram wa masjid al aqsa chiden ko te daga mugoki kan minauta ko ibeta misiri wori la katabato ke fo misiri saba al kaba misiri ale chiden ka misiri batil maqdis akonna bora nunu na mo kana kan minanta ko beta bato ke misiri wala uko mo min ba kan minanta duguni dugu jamana ni jamana ko beta misiri daire la iddo nan ni hadisala donc misiri daire bidia de lesbita la dina la kele afulana uko na fulo munu fule e wa dumuni ba munu be to bala o be na ni ciyali de dantemede akwa don be ko adon be o be min finance dumuni yire la misiri daire yire ka e wa musakala abese ka misiri dojo fantaw ndoye yorodola mogo dobe na folo do utiliser misiri dayelela abese ka misiri fitini jo fantaw ndoye yorodola anye misitani durude fagade anye misitande fagade donc mogo munumbe tawu jamana werela dugo werela avion bien a mobile bien a déplacement mimbeto ka dembo ya bolo ni koy ba ba fara nyonga do ka misiri daire dama musaka beta million tana million duru ni nya kasara de kasor misiru munun fule ka daile ni togola fana iba sura la yire ta haqiqa minye ciren ka sunna yire haqiqa minye fana tu kono dina yire haqiqa tu kono yire fana donc misiri daile te silamiya sariya kono sunnate bidia de do donc dugu koni kono dugu kelen koni kono nka misiri kuramba kasali damina ni mo min bora kataye we dugu kelen kono na de bashi tola komi ewa itibani ka hadisa min ko cidemma ne ba fe kana euro do ewa salli euro dollar nka sokono nka ke salli euro e ciden tara le ka sokono aka sigi nyogon tara ka ciden soro e ni tamata min na dugu kelen kono na la mbe salli damina nka misiri kono ni mo munun tara ko la bashi tola me duguni dugu misiri dayele min be ka ni duguni batobe min be ke o te sunna e boy bidiale karamo me munyato jamana inte bo filela karamo munun kanka joka nunun bange munu yere de nindara bolu de ben nunu yere nye bira be bo jamana kono chobode karamo munun yere kanka jo ka sunna nyanyini ko munun ye bidea ko nyanyini ko nyefo mo wiye nulu yere de ben nin ko sugu nyema yala parce que beta wajulu wajulira wori de be duma folo abete demba ya folo do le be do ka poso kono ani fana nin dugu ka masina karasa patron masina de yajo nin tara do ewa na be se ka nyogondo be na fa do sura no fe don ba ya be se ka bonni nyogon chembe na fa do sura no fe wori ko dama ka hada maden ka dina ko ke wori ko ne na fa koy nyemma se ba bele bade alaka hatimanda be sa وعليكم السلام
ko salle ko fe mo do ka do ke o be chogoni o ye bidiya de farda ko fe ala yere yemmi fo farda salle ko fe ija qadaytum as-salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ala ma do fo salle ko fe ala ko naka sallu banna ay sigilendo ika jikiru fo itama todo ika jikiru fo idale mi ka jikiru fo jikiru de fora salle ko fe ciden fana jikiru de fanye adkaru bada salat ajikaru bada salatul farida farda sallu ko fe ajikaru ciden ye jikiru do fo jikiru mun be fo salle ko fe me ko kelen ka do ke to ka amina mina o ye bidiya de dina da lesrita da salle ko fe ciden fana ko man haddasa fi amrina haja ma laysa min fa huwa raddu wa fi riwayati man amila amala laysa lahu amrun fa huwa raddu ciden ko nin dina nin bato min fulene ni ya kokura do ala la mi nyamarala ciden mi nyamarala ikabara be sagi man la gara salatiye mo ni bara ke bara mi ala mi nyamara ciden ko be sagi man salatiye nunu nye bidiya de mo kelen ka do ke farla salli ko fe to ka fa amina bidiya do lesrita la dina la ni salamu kera be de bi ka jikiru ke itama ti onta inta nan diga mu gode ndi igana misile sikindo kwa e ukora yo sikindo misile ke karamba soronga tawo kenga okapi misile ke kon e misile do kube yorodo jo misile kerefera la mo be sigi ka baro ko be misile o be konte misile la wa ko misile ko ne ni misile jora ani kuru nu ya ate misile la kurin konona ani misile konona be misile de me fengo fe be misiri kuru kene mana de la o te konte misiri la misiri yede fonona sisa ani na ya soro kuru be misiri la hari no kuru kera karata de ube na kera kogo de wa ube kera tolu de ya yurala wa kuru in konona ni misiri yede fonona be misiri me mimbe misiri kuru ko fe o te konte misiri la Waalaikum salam. Jalan yang dia lakukan, kalau misalnya jalan Anganari kamu? Oh jalan jalan. Anganari belajar di sana juga. Amada ke belajar jalan lebih jalan jalan. Wala sana di bawah jalan Tiago kono mo min nana janaja sali yorola e asoro farada salira ubaki ka janaja de sali o yala ibe sali janaja inde kawa kata suyi bilo ko fe ni nana be farada sali don ko bawu yaira ni nana e asoro farada salira kaba ubaki ka sali suka uko suka sali obedda nike parce que ni mo salira suka drobe tanay obedda nike farda yu fana ni wakati ruware do wakati bi bolo wala sallu unno fe suyinka ni suka salli mbarna ibika farda salli eta fo ko ibeta to suyin no fe beta janajaro e fardun kifaye tanki mi ka farda salli suka salli mi bedda ne ke salli suka unno fe men ni salamu bilala suka salli barna e ka sabati ki ka farda de salli fo ika farda salli le ko fe ni be se kata kudo su do yoro la fule ni te se kata farda inde be su do yoro tali je fo o komi ni mbira la je de ni betta ni ke ni masalle u no fe suinka ni ko ekibi ka farda salli na e be tila farda la yaso lu tila la yusu beta de o salli bi takita tanke min be takita wala o kesnya kele ni su ka salli banna bi ka farda salli kurengana buno kurengana buri ya wa igana waju nake be jonga ko ko me anga tamna na waju nake trenga anga na daga yala anga qiratan ke kitabu ban sikia jama ngana sank ko ni tara su do nyoro la su tura be wajuli minke
suyin kunna bonni e ma se ko kono ni sagare be tere tu so ciden ko ni sallira suka tigre to biye ni su sutranya na tere to biye ibo sorowa har ni e ma wajirin kono wa iba soro tanke su surla kabadro bana e bi ka duwa minke afu allahumma aghfir lahu allahumma sabbita allahumma aghfir lahu allahumma sabbita allahumma aghfir allahumma sabbita bi ka duwa fo iki kodi tanki su sutrale yana dro e ya khairatin so wajuli min fule ka ke munum budda be kata sunna mayre su sutrale ko fe be joka wajuli min ka te chire ka sunna ko bidiya de do chire mandere ka ke ubeta imamuna bukhari wajuli min gonda do ani imamuna nawawi wajuli min gonda do babu al mawijati indal khabr o de do ni ke ba chaman mina cire me wajuli min ke kaburuna ni bukhari be wajuli min ka hadisa do bukhari kambe cire ka wajuli min na imamuna nawawi kambe cire ka wajuli min na ini sude tarab baghiya kabur sola o yasoro kaburu dinga basenna walamma yele har min dinga fitin masi ini suna dinga basenna min dinga fitin masi o yesuda o be dinga senna o makono ka dinga fitin si sudara bo ciden tara sigi sebon nana sigi ciden kerefe o sigile nunu be dinga senna ciden ma dabo wajuli kama ka kan korota de inna alhamdulillah nahmidu amofo ama kan korota re har dinga senna o kame hadisul majlis abe ko min nini mo sigile da be baroke chogomi ciden ya hadisai foni o chogode ani munu sigile do aya soro ciden yin kumbirle do aye kala tabe kan ka du ko wasi sebon nana siga kerefe puru kana jiya baroke barai bun ajibi ka hadisa jammin nana ni mu'minin ni bebo ani ni kafirin ni bebo ciden yo hadisa inde fo ani sebon sigile ayo hadisa inde fo ciden ka wajibi ciko fu de kaburula o sigile ne do sani kaburu senno katila kaburu senna ciden yin wajibi ke me ka fo su suturalen ko fe ciden ka jo komi kutuba kala nan wajibi kala ka mugo waju amadeli ko kele o min fure sunna mugo goro o lesiri tola o ye bidia de e pi sunna fasitala doni ke bawo ko kafa bil maut wa ija ulu fana ba fo ni munye ko su do nyoro de do ko hada madon be ka e wa hakili sagilendo ko nanyo waju aywa wajuri be seka do hakilila a wakati doni ke bawo ko saya yere wo sara wajuri saya ma mo min waju kuma juma bo waju kafa bil maut wajija saya yere wo sara wajuri yo furo saya ma mo waju su ban tegela ka inyo gona de do anya ko ka kasange ka meleke dewe kolo na jurula oban an tegela oban bolola no mo e waju mi miro mi tasi kuma ti waju kuma ti la miri saya nyere de wasara wajuri donc joli beke o wajuri janni o kotuba min be kala o de sunnaye o ye bidade na damina na ni mo mi nya janya e ki ka do ka Allahumma ighfir lahu sabti ki ka kodi su khairatu baraji soro la tanke su do ne nya abanna ya abraji so bo yu fule ka do e wa ni wajuri jammi ka beke sababu yere kam go nyina ka do ke su mo be nyina do wi su yere ko ulu te mo nyamara yere mo ka do ke su yo ulu ba ken wajuli de dro ni wajuli ya nege bo dowla wire yaye mo kuma sere ka kelen ta ba fo assalamu alaikum ko di do wire te ke su yeto awa mu faralaka kanta fona faralaka ki kanta ini telefonu de beta karasaka su do nyoro wajuli karasa de yaka ki kanta iya bola filimeli faralaka iya bola ha donc ini micro fana beta munun budda be kata sunna ma lude bake kan nimbe do dina kono da shitala ko kan resire su kunna wajuli uyo faraka uyi ni micro de beta kaburu da sisa awa ube filimeli de ke fana awa do yere ba communiquer à radio de la direct à radio so abe kaburu la micro ba bolo ba communiquer à radio so la ko karasa duro yoro karasa ba ko wari balmo nunu nye bidia bele bawde ni sunna mo yere yusta ko sore dina kono to nyini ani majamu nyini ni talunu nyini kama wote dina kono awa nu ya dabire ko di katay ku jole toy
iya tere to iso alaka hakimanda Kome juman kota juga ga waju de kata mari de la dare ko kena ta bana kam ko hillande bo kunda wala wanu kube na de kata le ke kunda tikka do waju ken ta se ke ñinen kali folo akomu juma ñefela wajure abe cogodi juma ñefela sani kutuba ka kala wajure min beke ahli sunna jama ka karambo baw ko juma ñefe wajure de sabi masru ko sariyate ciden ka sunnate sariyate juma ñefela lambo ka wajure ke sunnate ko ciden ka hadisa ko sabi dawra kono naha an tahalluqi yawm al-jumu'ah ciden ye balili ke juma do mo kana fara ñugo ka ko be wajuri ke ko hadisa sahal hadisen nane ciden ye balili ke juma do mo kana fara ñugo ka ko be wajuri ke Sheikh Al-Bani ñin karanninna ako hakri jigi min be ke juma nye ana kan noniya chama be ako bidiya hakri jigi juma ne akera chogo ko bidiya wajuri te juma nye Mamadou Salou Sebrano la ñini karanninna ako wajuri juma nye lesa bi masru Sheikh Abdallah bin Wadi wala mufti al-amam mamlakat Arabia Saudiya Sheikh Draji ala Sheikh ndella ka lamme arajula mbake ka lamme ya ñini ka ko juma nye fe wajuri ko lesa bi masru ako juma nye fe wajuri te sariyaye sunnate ako e picciali de bala ako parce que ciden ko de salafu kam misiri wula seyba utabina ulu ka misiri kono mimbe ni tara jonna jumala fo almami kana imay be qur'ana kalana imay be sallila imay be jikrula imay be dawula ninde tumbe salafu ka misiri sani almami kana cide nyere ninde fofala akoni mo min tara jumala jonna summa sallama kutiba lahu o ko fi alayya min no yiye iyo salli sani almami kana almami nana ye kutuba kala yi mako kalame kataw juma ani juma nata ala bi ka junu misu ka farika tile saba faraka kide ne salli de ko summa sallama kutiba lahu ori tumbe sarafu ka misu kono wa ko ni wajuri kala sigira wajuri o ga jora wajuri la aben nimbe ka hakkecina Qur'ana kalam ba te saka ka Qur'ana kalam sura bolo salli ba te saka ka salli sura bolo jikuru kala te saka ka jikuru sura bolo minyi do kala ka do te saka tilay bolo akon ni nya cinyali doy akwa cinyali doye munye kutuba kera yere juma ni juma dogo ko ni dogon ko mogo ma wajuli me ubena misirila ube concentré kalmami kono almami makono be min fo kutuba do be concentré kalame men ni eri kelenke ibe wajuli ke mogo tilo be fa wajuli la sani almami re kana wajuli ba nege bola sani almami re kana ibe mogo tilo fa wajuli la wajuli yire ba nege bola sani almami kana ni almami nana te concentré kalmami la betugoni parce que yi tilo fa wajuli la e ba ka eri kele ni 30 minutes ba ke ka mogo wajuli be tilo fa wajuli la e ma laja ko akwa kolosi juma misiri juma nye ni wajuli be aka kolosi ni kutuba kala nana bebe sinugo parce que wajuli kala ya betilo faka wajuli nege bula sanal mamire kana bebe sinugo de donc ko ni ciyelu bala ulu fana bake munu bake ulu fana kode ko juma do ko lube jama min soro ko ni juma to jama na nyogona soro u kam mo la kala ay kutuba kala na de kanka mo la kala aw kala sito ye dogo ko kutuba kunya muni ko kunya de jama ka nyogo soro ku kala ay kutuba kala nyuma kutuba kala nyuma unyine ke kutuba kala ne bara yode jama farala nyogon ka kutuba kala ne de kama jama ma fara nyogon kai ka wajuri kala kama e ka wajuri kama jama in farala juma kala jama in farala nyogon ka juma kono kutuba kala na de ka kutuba kala uma fara nyogon ka juma kono e ka wajuri kama donc kutuba kala nawde kam o la famu ka jama la famu jama nana de kama jama mana e kama donc juma nyefe wajuri sunnate sariyate nu luke nyuma mbala chogo hada made wodi ato nin dinate hakkilina ha hada boye wodi ato dina hakkilina tew ali ibn abi talib yode fu akoni dina tunye hakkilina de ale ba fe kofi dumala de kasa mais ale cidenye aye kofi sampela de sa dunya ci hakkilina
konne ka hakili la on ka jatela nyuma be ni nyali be ni dina yente elade al ilmu qala Allah wa qala rasul wa qala sahabatu uluri fani doni de ala kote ciden ko de sebo kote dina yende me an ka hakili la ni fana be dirale an ka hakila ni fana be nyale ko de dina yo dina yente elade donc juma ni fe wajibi te sunna ate sariya kono e piccinya du de bala ni e ko nyuma bala chogo chogo e ye nyuma min fo nyona cinyal o ko nyona kebe cinyal bala donc watebe ni nya kanye ni kale folo bo ni kale folo na ko ka fara nyugo ka to kata ko e wa misiru ni fe unje karasala ko bena wajuli ke ya karasala ko ni bona wajuli ke ko be chogo mbali mon kulo inte koy kuma kayinte wajuli chama inte amma ko be tawhirinda ni mo munun tara yiromi ayet tawhid kisede fo moy ay sunna kisede fo moy ko de be fo moy me yala chama ni wajuli chama ni jama kudu chama ka fara nyugo kan beta wajuli ke yanga beta wa cide nyere ka wajuli ke law aka dawa ke law cide ka dawa ci wa be toni ke bagaw de ci mo ko kele mo ko fura an ka groupe ka wuri nyugo fe ko beta wajuli ke ambeta yamfe ni sita sunna la bay hari cide tumbe dawa ke law nun ci groupe batte wuli nyugo fe de mo ko kele mo ko fura koma ye maju ci ye man kata chokomi shendo la ye maju ni aga musala sari ci kata dawala ci den ka dawa ni chokode mo ko kele doni ke baga ube mo ko fula doni ke baga au beta yoro la katu dawa o yere ateta fe mo re foni tawhid tede me mo ta ni kala au be nyongo fe ko dawa ni te sarafu kata bolola hari mo munun bure bo fana groupe bo fana ko kuruju fi sabilillah doni ke ko kuruju sugu min fulen ni nye ko kuruju fi sabilillah ani shego ko kuruju inte kelenye shego jama kulum mo keme nani mo keme duru ulu ka kuruju tumbe ke jaharune me shego ka groupe bote ko beta dawala ci de mo kede shego be jama kuruju be shego kuruju jama kulu beta jaharune oye jaharude o tenin dawa ede shego ma groupe ke ku beta dawala dawa groupe khuruju ko dawa la we biriade sego ka khuruju groupe bo o beta jaharude kam o sino sego ka dawa cide mu wele kelen fula ewa dawa nin kata kunko da mugoka ani dawa nin kata wurin yin mu gofe e cide un ka kibariya benan ka kisala masha Allah tukum alaihi min ajri in ajri illa ala Allah cide un ka dawa kono na la be ba fu ka faraka an masara yin awfe an ka sarabe ala dela min ni aw beta dawala yoro dola fo ewa misude ka faga wunye folo fo sagawde ka faga wunye folo fo yorode katta kawloje ye folo ani kunko ni ewa dawa be ka fana ay demenke ambeta dawa ke yamfe ay demenke wa keme be bo milon kirem be bo wa taw be bo ambe demenyin ambeta dawala dawa sera ko be demenyin mo fe kam ka wuri mina ni ye doni ke bagay ni yere be se ka wuli kata dugum mina kata tawhidi foye kata sunna foye wuli kata sunna foye ka sege tigle kere tile fura tile saba ni ama se naw beta yoro me ani kunko abe wuri yoro me abe wulu deli abe ta jigi munon ka wulu fana be nyogon deli le ka wori de fara nyogon ka financement de ke ka kono e pinaw tara ya fana tawhidi te se ka fo mo waye sunna te se ka fo mo waye anana sinji tugude ewa feminde balima woni nyogon cede o beta nunde la utese ka tawhidi fo utese ka sunna présenter utese ka tawhidi présenter et puis nous tara fana ko groupe talim min fulani nyay nous tara aw sunna mo haqiqa mo be dugu ko beta mo se banda shawde bay parce que aw sunna mo haqiqa be tawhidi min fo be sunna min fo nani dugu mo ma biala nunu nana ni dugu mo be misiri be dugu kono beta wajulu ke misiri be dugu kono betu kam godo bele kayira ko on ba fe ka bere ko ni do men nunu nyugura na de atara kun ko de la shem muhammad dawala dina ciyana wude no sunna ciyana wude naw be tawhid faranyo ka yoro beta kurja naw be tawhid faranyo ka beta kurja naw ba fe ka sunna faranyo ka beta kurja ma ba yiri de kurja ni sunna mo te sala be jo jamana ko ni ala so الله أكبر الله أكبر الله